مثلي عين أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. balma lajɛli kɛlaw aw minnu sɔgɔlen bɛ sisan TV Sherif la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. An b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kɔnɔ n'o ye diinɛ baro ye. Diinɛ baro an y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ jɛmukan n'o jɛmukan min ni a bɛ wuli ka se an ka dɔnnikɛlaw ma ani k'u bisimila kɛnɛ in kɔnɔna na ani k'u bisimila. O hukumu kɔnɔna na bi ani an karamɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ, mɔgɔ dogolen tɛ, kɛrɛnkɛrɛnya la ayiwa Bamakɔ kɔnɔ yan. O de ye an karamɔgɔ Misa Mori Konate. Ale maa ye maa min ni imama secrétaire général don ani commune 1 jeunesse président don. O hukumu kɔnɔna na yani an ka ayiwa tɛmɛ ni baabu ye, an b'a fɔ an karamɔgɔ salamu aleykum wa rahmatulahi. Wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. An karamɔgɔ an y'a kanu bi diinɛ baro kɛnɛ kɔnɔna na ani ka jɛ ka baro kɛ min kan, o de ye sanuya ye. An b'a dɔn sanuya ye fɛnba ye silamɛya kɔnɔna na. Farikolola sanuya bɛ yen, kɔnɔbara sanuya bɛ yen, nka sanuya sigida la yalima silamɛya ye mun fɔ a la ani nafa jumɛn de b'a la, i ka se ka walawalali k'a ɲɛ walasa filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen k'i se k'i ka tata sɔrɔ a la. O la an b'a fɔ karamɔgɔ ma k'a bisimila. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalam ala alhadi albashir nazir المبعوث رحمة للعالمين. أمي أنا مسألة دمني الله سبحانه وتعالى تبارك ماي دنيا نما لبولين تيجي لاهرا نما كرنغرين تيجي. أمي سوليك على كرام محمد صلى الله عليه وسلم أنا كسودنيو أنا كسحابو أني مغو نو يكرا كسونا نينما يا fukata si joduma mbalma shirifila mɔgɔw an b'aw do kira mantonya la ka aw fo ka fara an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen kan ni silamɛya ka kisi ni kana foli ye n'o de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aka ni émission yi k'a fo kosɛbɛ sabu nin bɛ ka alakira ka kumakan dɔ de ɲɛnamaya. Nafara fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Diinɛ baro a ka kɛ fɛn kan min bɛ silamɛyaw nafa, min bɛ silamɛw nafa, min bɛ hadamadenyaw nafa. Aw sera ma bi ni fɛn ye fɛn min n'a bɛ ne yɛrɛ hami, fɛn min n'a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen hami, n'o ye saniya ye. I y'a fɔ cogoya min na saniya bonda fɛrɛlenba don, nka an bɛna kuma saniya bonda min kan bi o ye sigida saniya ye n'a bɛ f'o ma ko taharatul bi'a ni tubabu b'a wele ko environnement. Mais yan'an ka don environnement kɔnɔ, saniya yɛrɛ ye mun ye silamɛya la? Saniya yɛrɛ dalilu jumɛn b'a la? الطهارة معناها النظافة وهي تنقية الشيء من الأوساخ ومن كل ما يفسده ليكون صالحا للاستعمال وهي صحة وجمال وراحة للنفس. سانيا أودي فنو فن نو ميمبا كانو با تشينكو نو ولي كابو على ولا سفنغا كفن يماني فن ميمبا أرماديا نفا أبي فو أودي ما وسانيا ني سانيا لاجي فن سبب سرو سانيا لا يروني كيلي a fɔlɔ o ye kɛnɛya ye. Kɛnɛya tɛ yen saniya tɛ yɔrɔ min na. A filanan o ye jumɛn ye? O ye cɛɲa ye. Fɛn cɛɲuman tɛ yen ka to nɔgɔ kɔnɔ. A sabanan o ye jumɛn ye? Saniya bɛ hadamaden ni lafiya. Ni hadamaden saniyara fo ka taa se daba ma n'o ye bagan ye, n'i y'a ko ka jɛ n'a saniyara a bɛ lafiya sɔrɔ a nin na, kuma tɛ hadamaden ma. Hali adamaden ka don fini a ko se ka diya i ye ka sɔrɔ a nɔgɔlen don. Olu minnu tɛ nima fɛnw ye
o kumana ni saniya ye dakurunya dama dɔ la fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ fo ka sɔrɔ diinɛ ka kiti de bɛ yen o b'a la saniya kiti o ye mun ye silamɛya kɔnɔ ne badenw saniya kiti o ye wajibi de ye ka da daliya caman kan daliya minnu nana ni kuranɛ kɔnɔ ani daliya minnu nana sunna kɔnɔ sabu Allahu subhanahu wa ta'ala a ma hadamaden dan dugukolo kan fɛn foyi kama fo hadamaden k'a bato wa o bato min filɛ nin ye o tɛ minɛ ye abadan fo k'a sɔrɔ i ka saniya bolofara bɛɛ lajɛlen dafalen don u la o kosɔn Allahu subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ sura min bɛ wele ko suratul ma'ida o aya 8 na a ko wa in kuntum junban fatahharu ko n'aw kɛra janaba nɔgɔtɔ ye a k'aw saniya o mana hadamaden min jɔ ala ɲɛfɛ tuma min na ka i magɛrɛ ala la tuma min na k'i bɛ ala bato a k'a sɔrɔ e farikolo saniyalen don ka bɔ sɔfɛw ma sɔfɛ minnu bɛ bɔ e yɛrɛ la a k'a sɔrɔ i donfini saniyalen don ka bɔ sɔfɛ wɛrɛw ma minnu bɛ se ka a sɔrɔ ka sɔrɔ a ma bɔ e yɛrɛ la a k'a sɔrɔ i bɛ seli yɔrɔ min na o seli yɔrɔ fana o saniyalen don sinon i danna bato min kama bato in tɛ minɛ ye hali n'a kɛcogo ɲɛna fo k'a sɔrɔ i ka sani o kumana nin ye daluya jɔnjɔn ye min b'a jira an na k'a fɔ ko saniya ko wajibi don alakira sallallahu alaihi wasallam ale fana y'a fɔ an ɲɛna a ka suna sanuma na hadisa min ni muslim y'a sabati la tuqbalu salatun bighayri tahur ko seli si tɛ minɛ hadamaden ye fo k'a sɔrɔ e yɛrɛ min bɛ seli kɛ fɔlɔ e ka sani i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na o kumana saniya yɛrɛ bakurubaya la a mana k'a bolofara fɛn o fɛn ye a bɛɛ lajɛlen a hukumu ye silamɛya kɔnɔ o ye wajibiya de ye o kumana sisan ni an nana sisan an ka don walanda la n'o ye environnement saniya ye yani ka environnement saniya n'o ye sigida ye fɛn jumɛn de ye sigida ye fɔlɔ fo a ka dɔn mun de ye sigida ye معنى البيئة هي الموضع الذي يرجع إليه الإنسان فيتخذ فيها منزله ومعيشته ويجب عليه نظافتها sigida o yɔrɔ fila de fɛn fila de faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o ma ko sigida o fɔlɔ ye jumɛn ye hadamaden bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ la k'o kɛ dagayɔrɔ ye k'o kɛ i siyɔrɔ ye o bɛ wele ko sigida i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogoya min na an ka quartiers de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kinda ye kinda de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ dugu ye dugu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ye jamanaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ diɲɛ ye adamadenw sigilen don nin cogo la wa adamadenw bɛ nin yɔrɔ fɛn o fɛn na nin bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko sigida a filanan hadamaden bɛ se ka tilen yɔrɔ o yɔrɔ walima ka baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'i dahirimɛ sɔrɔ yen o bɛɛ lajɛlen fana bɛ wele ko sigida tuma dɔ la an bɛ si an ka sow kɔnɔ mɛ an bɛ taa tilen an ka baara yɔrɔw la an ka baara yɔrɔw tɛ kelen ye dɔ ta ye sugu ye dɔ ta ye minisiya ubiyɛn bolola baara kɛyɔrɔ ye dɔ ta ye foro kɔnɔna ye dɔ ta ye nakɔ kɔnɔna ye dɔ ta ye izini kɔnɔna ye adamaden bɛ se ka sogola yɔrɔ o yɔrɔ k'i dahirimɛ ɲini o yɔrɔ la yen bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko environnement o kumana an b'a faamu sisan an ka nakɔ kɔnɔna wo an ka foro kɔnɔna wo an ka izini kɔnɔna wo an ka sugu kɔnɔna wo nin bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko environnement wa nin bɛɛ lajɛlen saniyali ka ɲa nin bɛɛ lajɛlen o de ye an bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye o de la silamɛya ko yajibu an yahrusa almuslim ala nazafati albi'ati almuhitati bi ibtida'an min baytihi والشارع الذي يعيش فيه والحي الذي يسكنه ako a bɛ wajibiya silamɛ jɔnjɔn ma i k'i sɛbɛ don kosɛbɛ kosɛbɛ i ka sigida lasaniyali la ka daminɛ i ka du kɔnɔna la i ka du kɔnɔna k'o bɛɛ lajɛlen saniya yɔrɔ fɛn o fɛn n'o bɛ ka du kɔfɔ a kɛnɛmana fana la k'o bɛɛ lajɛlen k'o saniya o ye i ma wajibi ye sabu o ye e ka sigida dɔ ye wa du mana sigi sigi
i b'a sɔrɔ n bɔlɔnkɔnɔnaw ni n bɛdaw dɔw de bɛ yen olu bɛ mɔgɔw lase u sisow kɔnɔ o bɔlɔnkɔnɔna n'o bɛdaw n'o y'an taamasiraw ye ani an ka mobili tɛmɛsiraw an bɛɛ lajɛlen kan ka an fara ɲɔgɔn kan ka an fanga di ɲɔgɔn ma k'o yɔrɔw lasaniya ka nɔgɔw bɔ o la a kɛra nɔgɔ ɲagama ye a jima bɛɛ lajɛlen o fana ye an ka sigida saniya dɔ ye o ye an masurunya fitininw ye o bɔlen kɔfɛ ala fana y'a latigɛ an ye an ka jɛ ka sigi kɛ kin min kɔnɔ n'o ye quartier min ye an k'an fanga di ɲɔgɔn ma yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye nɔgɔ ye o yɔrɔ la an ka jɛ an k'o foroba nɔgɔw wuli ka bɔ yen ka olu saniya nin baara min filɛ nin ye nin tɛ tɔgɔɲini baara ye nin tɛ politiki baara ye nin ye baara de ye silamɛya yɛrɛ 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 ye min ɲini anw fɛ en tant que an ye quartier sigibagaw ye ويجب علينا أيضا نظافة الأماكن العامة كأماكن العمل والمعابد والمصانع والمدارس والمستشفيات والأسواق وغيرها من كل الأماكن التي تجمع الناس بدو أي منفو ولي أنا كرنجنا يروي نفروا يروي سلامي أبا واجبي أنك فنا فنو فنوي أنا فروا يروي فروا تشك يرو فسوك بارداو والما كان يري فروا تشك يرو أنا سبدون كسبة أولو سنيالي في k'olu saniya k'a jɛ ka ɲa ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min baara ɲɔgɔnya bɛ nisɔndiya di hadamaden ma o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ fɔ yɔrɔ minnu ma ko an ka batokɛyɔrɔw an ka misiriw an ka zawiyaw ani hadamadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ ka ala kosuma olu ka kan ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ minnu n'a ka sani olu man kan ni nɔgɔ ye fiyewu nka o yɔrɔ la an bɛ darapo di an balakaw ma k'a fɔ a yira ka sabati an ka jamana kɔnɔ an ka diinɛ baarakɛyɔrɔw n'an ka batokɛyɔrɔw an balakaw wasa donna kosɛbɛ olu la saniyali fɛ fo ka tila ka kasajalan da u la sabu ni fɛn min bɛ kɛ jamana kɔnɔ ka ɲa n'i ser'o yɔrɔ ma i kan k'o mɔgɔw tanu ni min tɛ kɛ ka ɲa o fana fɔcogo o bɛ yen o kumana an bɛ an balakaw fo k'a fɔ u b'o baara min na an ka batokɛyɔrɔw n'an ka misiriw la u ka kɔntine a fɛ n'u b'a baraji dɔn u b'u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ a ma o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni an ka dilannikɛyɔrɔ n'o y'an ka iziniw ye olu kan ka saniya sabu dilannikɛyɔrɔw i ma fɛnw de don n'a dilanna a bɛ don hadamaden kɔnɔ o de ka ca dumunifɛnw o tumana o dumunifɛnw dilanyɔrɔw ni olu ma saniya a ka ca ala fɛ faso jama tɛ saniya sabu faso jama bɛ fɛn lase a kɔnɔ fɛn min na nɔgɔlen don iziniw kan ka kɛrɛnkɛrɛn k'olu saniya an ka kalanyɔrɔw n'o ye an ka madarasasow ye n'o ye an ka ekɔlisow ye dugumataw ani sanataw olu fana ka kan ka saniya bɛrɛbɛrɛ la sabu hadamadenw bɛ b'u ka so u bɛ taa fara ɲɔgɔn kan yen kalanyɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔnaw kan ka saniya kalanyɔrɔ kuru kɔnɔnaw kan ka saniya an balaka minnu bɛ feere kɛ kalanyɔrɔ daw la olu ka kan ka saniya sabu denmisɛnninw bɛ bɔ ka dumunifɛn de san olu fɛ ka don u kɔnɔ o tumana o foroba saniya nin tɛ mɔgɔ kelen kungo ye nin ye an bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye an ka dɔgɔtɔrɔsow fana kan ka saniya sabu an ka banabaatɔw bɛ bɔ an fɛ u bɛ taa yen de kɛnɛbaatɔw fana bɛ taa yen o tumana dɔgɔtɔrɔso kan ka saniya o ka saniya yɛrɛ ziyada b'o kan sabu olu kan ka ko fo ka o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen désinfecter ka microbe faga ka bɔ a la sabu banabaatɔw bɛ yen ni yen dɔgɔtɔrɔsow ma saniya banabaatɔ bɛ taa ni bana dɔ ye dɔ wɛrɛ b'a sɔrɔ yen kɛnɛbaatɔ minnu bɛ taa banabaatɔw lajɛ olu bɛ bɔ ni bana ye o tumana dɔgɔtɔrɔsow a fitininw a belebelebaw faso taw kɛnyɛrɛye taw u bɛɛ lajɛlen ka kan ka saniya ka bila saniya hukumu kɔnɔna la ani an ka sugu kɔnɔnaw ne balimaw ni ne sera nin yɔrɔ ma ne bɛ jɔrɔ dɛ an ka sugu kɔnɔnaw ni yalala an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la bamakɔ yan sugu kɔnɔnaw musow yɛrɛ bɛ na san yɔrɔ minnu na i bɛ taa sɔrɔ sugu kɔnɔnaw nɔgɔlen don ka se degré dɔ la o dumunifɛnw bɛ san ka na n'a ye ka don an kɔnɔ a b'an hami dɛ o tumana sugu saniyali o kan ka lajɛ k'o dɔ bɛrɛ la sugumɔgɔw kan k'u se k'u la sugu bɛ minnu ka hukumu kɔnɔ n'o y'an ka sigida marabagaw ye n'o ye meriw ye olu kana dan sugu salen gansan minɛli ma ka taa n'a ye u k'u jija u k'u wasa don sugu saniyali la walasa fɛn minnu bɛ san sugu kɔnɔ ka na don anw ka so a ka saniya ne balima sogo ka di dɛ walahi tuma dɔ la n'i sera sogo feereyɔrɔ la
kalimɔgɔ fini sogo la i bɛ sɔn ka ban a la nafɛn minnu bɛ don an kɔnɔ n'i sera olu sanyɔrɔ la waati dɔ la ka jinɔgɔ ni fɛn tolu u kɛrɛfɛ n'ala ma fara i kan n'i nana ni miiri jiginna o la i tɛ sɔn ka dumuni kɛ o tuma na o saniya o ye bɛɛ kungo de ye sugumɔgɔw kungo b'a la sugumɔgɔ bɛ minnu ka hukumu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kungo b'a la ani yɔrɔ o yɔrɔ hali n'an da ma s'o ma n'o ye foroba yɔrɔw ye ni mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔw la fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔw ma nin bɛɛ lajɛlen ni saniya de ka kan sabu n'a ma saniya kɔlɔlɔ min b'a kɔ o de ka bon ka tɛmɛ a saniyalen kan a ko silamɛya ko an ma tuguni fana ko wayajibu an naharusa ala nazafati alhawa'i allazi natanafasuhu walma'i allazi nashrabuhu watturabi allazi najlisu alayhi balimaw silamɛya ko an ma k'a bɛ wajibiya an ma an bɛ fiɲɛ min minɛ ka sama an k'an jija o fiɲɛ ka kɛ fiɲɛ sanuman ye tuma dɔ la ni nin fɔra a bɛ i kamana guwa ko fiɲɛ bɛ sanuya cogo di fiɲɛ yɛrɛ naturellement a ka sanu nka anw de ka wale bɛ fiɲɛ nɔgɔ ne balimaw n'i y'a lajɛ bi an ka sigidaw la ɲamanw dɛsɛra ka cɛ o y'a dama kuma ye mɔgɔ caman de bɛ ɲamanw fara u ka da la su mana k'u ka tasuma don a la o ɲaman sisi fɛn nɔgɔ nasɔnya bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ o la o bɛ wuli ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ o bɛna fiɲɛ ɲuman min minɛ o b'o fiɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ ka intoxiquer wa o ɲaman sisi a ka ca la o de bɛ cancer lase hadamaden ma du joli joli de bɛ bamakɔ bi k'olu b'u ka ɲaman jeni nka tiɲɛ na i b'a sɔrɔ a dɔw t'a dɔn ko ɲaman sisi ko tɔɔrɔ b'a la wa an b'a f'i ye nin senfɛ tɔɔrɔ belebele de b'a la banajuguba min bɛ yen ni fura t'a la n'a bɛ fɔ ko cancer o bɛ sɔrɔ ɲaman sisi fɛ an k'an jija an ka fɛɛrɛ ɲini ɲamanw na a mana kɛ cogo o cogo ɲamanw ka taa u bila yɔrɔ la ɲaman jeni duguba kɔnɔ hadamadenw cɛla an k'a dabila sabu a bɛ bɔ i ka da la mɛ a sisi bɛ taa bana lase dɔ ma a ko tɛmɛnen kɔfɛ fana an bɛ ji min min an k'an jija an k'o ji saniya ne badenw n'i y'an ka ji min taw lajɛ a fanba o ye kɔlɔnnajiw ye ka robinet-ji da o kan ka foraji da o kan foraji man ca nka a ka ca la o bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔla la ka se hakɛ min ma o sanuman bɛ se an ma nka an k'a dɔn k'a fɔ an ka kɔlɔnw bɛ se ka nɔgɔ dɛ ni kɔlɔnw kɛra ɲɛgɛnw kɛrɛfɛ ka surunya la kojugu ɲɛgɛnji bɛ filtre kɔlɔn na i y'a faamu a b'a la o kumana an k'o kɔlɔsi o de kosɔn saniya tigilamɔgɔw b'a ɲini an fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni samiya sera an ka to k'an ka kɔlɔnw kɔlɔsi ka to k'a désinfecter ni eau de javel ye wa o tɛ kunfɛ baara ye i ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ɲininka a la i ka kɔlɔn ji bɛrɛ bɛ hakɛ min na o ka se ka désinfecter ka sɔrɔ a ma tɔɔrɔ wɛrɛ se dudenw ma robinet-jiw fana bɛna an fɛ alhamdulilayi olu bɛ baara k'o la nka tuma dɔ la robinet-jiw fana mana se an ma i b'a sɔrɔ buruburu b'a la nka robinet-ji nɔgɔ o fanba bɛ bɔ anw yɛrɛ la sabu an ka wuluwulujiw an ka ɲamanw olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka saalo fo ka taa bila baji la baji fana mana caya cogo o cogo nka ni ɲaman fana cayara baji kɔnɔ ani wuluwuluji cayara baji kɔnɔ a bɛ baji nɔgɔ dɛ o kumana anw yɛrɛ bɛ ji min min anw yɛrɛ kana kɛ sababu ye ka kɛ o ji nɔgɔli sababu ye a ko a bɛ wajibiya ma tuguni an sigida la saniyali hukumu kɔnɔna la an k'an jija an kana fɛn kɛ fɛn min ni o bɛ kɛ anw lafiya mɛ a bɛ bɔ anw na ka taa kɛ tɔɔrɔ ye ka mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ k'an kana o kɛ k'o tɛ silamɛya jogo ye n badenw ni an donna o hukumu kɔnɔ kuma caman bɛ yen dɛ anw y'a kɔlɔsi k'a fɔ anw ka sigida la bi mɔgɔ caman bɛ i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la mɛ e b'a bɔ i yɛrɛ kan i bɛ taa da mɔgɔ wɛrɛ kan o ye degunba ye an ka sigida kɔnɔ bi mɔgɔ caman bɛ yen bi i bɛ taa sɔrɔ wuluwulu bɛ olu ka so kɔnɔ nka u ka mago tɛ wuluwulu in na sabu a ji tɛ don olu ka so kɔnɔ olu bɛ a ji bila a bɛ bɔ olu ka da la a bɛ taa maa wɛrɛ ka da la a bɛ taa sigi dɔw ka da la n badenw silamɛya la tɔɔrɔ ma ɲi dɛ nin ye tɔɔrɔ belebele ye tɔɔrɔ min i b'a se i sigiɲɔgɔn ma wa ɲamanjeni fana o y'o dɔ ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na wa sabanan fana bɛ ka fara kan an ka sɛgɛsɛgɛli bɔra o la sisan ko o bɛ wele ko poromo ja ni ala y'an lafiya don min na ka sanbaden d'an ma mɔgɔw fana b'o de profiter ka bɔ n'u ka ɲamanbaden ye o ɲamanbaden bɔ o sanji la o bɛ bɔ olu ka da la a bɛ kari kelen kari fila tɛmɛ a bɛ taa balan balan dɔw ka da la o kumana ni mɔgɔ tɔɲɔlen ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ sa
min ta ye nenni o b'o kɛ min ta ye dangali ye o b'o kɛ o mana e ye fɛn bɔ i ka da la a taara dɔ tɔɲɔ o ye e danga walima o ye e neni dangali min filɛ nin ye n'a kɛra tiɲɛ kan a bɛ minɛ dɛ o tuma adamaden kan ka sira danga ɲɛ o mana silamɛya b'a ɲini an fɛ nɔgɔ fɛn o fɛn ni o nɔgɔ bɔli e da la o bɔcogo b'a kɛ a bɛ taa kɛ tɔɔrɔ ye ka taa tɔɔrɔ wɛrɛ se mɔgɔ ma fo o bɛ kɛ danga ye o danga min bɛna e sɔrɔ silamɛ ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ani jamanaden ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen kan ka k'i wasa don o la pour que o baara kana se ka kɛ a ko silamɛya diinɛ de don saniya diinɛ de don a ye silamɛw bɛɛ lajɛlen a y'u lasu ka dusu don u kɔnɔ k'a fɔ u bɛ sigida min na u k'u cɛsiri kosɛbɛ u k'o sigida u k'o saniya sabu sigida saniya o ye sigida mɔgɔw de ka ko ye fili dɔ bɛ anw ka baara la diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ yen an b'a to yen ko gouvernement tiɲɛ don n'i ye saniya ta k'a lajɛ k'a daminɛ an ka dudaw la ka taa se an ka bɔlɔnkɔnɔnaw ma ka taa se an ka kinw ma anw jɔyɔrɔ bɛ saniya la anw man kan ka ban o ma ka sokɔnɔnaw furan k'u jɛ ka bɔ n'u ɲamaw ye k'u kɛ poubelles kɔnɔ k'an ka wuluwuluw dilan o jinɔgɔw kana bɔn k'an ka ɲamaw fara ɲɔgɔn kan a kana mɔgɔ tɔɔrɔ o tuma na fanga min fana ka surun anw na ni bɛɛ ye n'o ye mairie mɔgɔw ye olu fana jɔyɔrɔ ye jumɛn ye bɛnkan kɔnɔna la walima GIE minnu fana bɛ yen n'olu b'o baaraw kɛ olu fana kana o ɲama ni o ɲamaw ta ka bɔ anw da la wagati teliman na ka taa n'a ye ka taa bila yɔrɔ la yɔrɔ min u b'a lase ɲamanbɔyɔrɔ laban na nka tuma dɔw la fiɲɛba bɛ don nin baaraw la a ka ca a la duguden dɔw bɛ se k'u ka dugu saniya kinden dɔw bɛ se k'u ka kin saniya nka a bɛ fɔ minnu ma ko maire walima GIE balan bɛ don olu ka baaraw la an ka ɲininkali sen fɛ a yira an na k'a fɔ k'olu caman ka baara bɛ kɛ ko ɲaman bɔnyɔrɔ ntanya ne badenw nin ye fiɲɛ belebeleba ye dɛ yala dutigi bɛ se ka du dilan ka sɔrɔ ɲɛgɛn t'a la wa o tumana ni dugu kɔni dilanna ni ɲaman bɔnyɔrɔ ma jate minɛ o ye fiɲɛ belebeleba ye o baara ninnu sen kan ka kɛ olu kan ka se ka jate minɛ ɲamanw ka se ka taa ka bɔ adamadenw da la ne badenw waati surunya kama an b'a dɔn k'a fɔ saniya ale yɛrɛ de ye kɛnɛya min n'an b'a ɲinina kɛnɛya min ni faso bɛ nafolo caman don a kunkɔrɔ san kɔnɔ ale de ye o sinsinna ye ni saniya tɛ yen kɛnɛya tɛ yen koyi faso nafolo bɛ taa fu a bɛ don furaw la ka na ni a ye adamadenw tɛ se ka kɛnɛya parce que kɛnɛya gulonnen don fɛn min na n'o ye saniya ye o tɛ yen wa an ka sigidaw fana kɔnɔ a jateminɛna k'a fɔ bɛnbaliyaw cayara sigida kɔnɔ bɛnbaliyaw caman kun o ye nɔgɔ gestion ye nɔgɔ jiman ani a ɲagama mais dakurunya kelen bɛ yen k'o da faso jama tulo kan k'o da faso marabagaw tulo kan nɔgɔ dɔ bɛ yen bi a ye tɔɔrɔ se an ka jamana kɔnɔ ka tɔɔrɔ se hadamadenw ma fo ka tɔɔrɔ se baganw ma ne badenw o ye jumɛn ye o ye mananiw ye fila mananiw duuru mananiw manani fitininw wallahi hali n'i taara dɔrɔmɛ fila fɛn san bitigi la ubiyɛn dɔrɔmɛ duuru fɛn san bitigi la o bɛ bila manani dɔ kɔnɔ yala faso ɲɛmɔgɔw tɛ se k'u miiri ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na wa i mana bɔ jamana fan o fan fɛ a bɛɛ lajɛlen ye manani ye an ka fossé kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen girinna ni mananiw ye wa o bɔlen kɔfɛ yen an ka baganw bilama ni bagan o bagan misi saba n'i y'a faga bi n'i y'a kɔnɔfɛnw labɔ i bɛ taa sɔrɔ o kɔnɔfɛn kɔnɔ mana de ka ca kɔnɔ bi ka tɛmɛ bagan dumuni kan o ye kɔlɔlɔ belebeleba ye kɔlɔlɔ min ni a bɛ ka se jamanadenw ma fo ka taa se an ka ekɔlidenw olu bɛ juga minnu san olu bɛ fɛn fitinin minnu san o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mananiw de kɔnɔ o mananiw denmisɛnninw b'o sama u da la k'o dun o mana kunkuruw bɛ taa denmisɛnninw kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye tɔɔrɔ belebeleba de ye o tumana n badenw komi waati sera an b'a dɔn k'a fɔ sigi insha allahu a tɛna dan nin ma fitinin min tun b'an bolo k'a fɔ jama ye o de ye nin ye khairul kalami ma qalla wa dalla wa nafa kuma nafama ye jumɛn ye min dɔgɔyara a fɔra minnu ye u y'a faamu laɲini min b'a la u sera k'o waleya an b'a ɲini alahu subhanahu wa ta'ala fɛ jamana saniya an bɛɛ kungo de don n'a nɔgɔra an bɛɛ nɔ don dudenw k'u jɔyɔrɔ fa saniya la kare kɔnɔmɔgɔw k'u jɔyɔrɔ fa saniya la autorité communale olu k'u jɔyɔrɔ fa walasa an ka se ka saniya jamana si tɛ se ka taa ɲɛ ka to nɔgɔ kan wa n'an b'a fɛ ka taa ɲɛ f'an ka kɛnɛya n'an b'a fɛ ka kɛnɛya f'an ka saniya o tumana kuma laseli min bɛ ne fɛ k'a fɔ
o de ni ye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli i ye nin kumakan sanuma minnu fɔ ala k'a faamuyaw di mɔgɔw ma. an bɛ ala deli yarabi ala kana nin kɛ sigi laban. ni ala sɔnna waati nataw la an bɛna na ka na sigi kun filanan kɛ ni ala n'a kira sɔnna ma inshallah. n balimaw hakili la aw bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ nin kumakan min na an karamɔgɔ dasira kuma minnu ma kɛrɛnkɛrɛnya la sanuya jɔyɔrɔ min b'a la ani nafa min b'a la sigida kɔnɔna na. nin tɛ fɛn dogolen ye, nin ye kɛnɛkan fɛnw de ye. bɛɛ lajɛlen mɔgɔ min bɛ bamakɔ kɔnɔna na ni an bɛ samiya waati min na n'i bɔra surtout ni san nana min bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la. ayiwa fɔnsew gɛrɛnen don, sira kɔnɔnaw bɛɛ tiɲɛnen don. kɛrɛnkɛrɛnya la a da sera yɔrɔ min na wuluwuluji ninnu u kɛcogoyaw ni maa o maa kɔni bɛ yan a ma se fɛn dogolen tɛ. o la a ka kan nin lamɛnnen kɔfɛ dutigi bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. ne ka du fɔnse a kana ka dilan cogo min na walasa an sigiɲɔgɔn kana na hakɛ dɔ tɔɔrɔ dɔ sɔrɔ ni ne ka wuluwuluji ye. ni bɛɛ lajɛlen y'i jɔ i jɔyɔrɔ la a ka ca ala fɛ ayiwa bɛn bɛ na, kɛnɛya bɛ na, o la jamanadenw bɛ lafiya. o la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli a ye nin kuma sanuma mun fɔ ala ka a faamuya di an ma. hakili la aw bɛɛ lajɛlen ɲɛma dalen don ka an karamɔgɔ kɔnɔ ye usman kan ye ni waati in na a bɛ taama la. an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli yarabi ala ka segin n'aw ɲuman ye ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira n na. wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.